Actuel Media Jabrani Flebaro, Malikono Malikoka, au Bismillah, Akadoko Kibaro Keneka, ne Bakurubawe. Malika Boli Sedeola, Malien Chamai Akinandi, wa, uye Boli ke Yasaka IS Jukoramadu, Obena Wala Lisoro, Nindoko Kibarin Kono. Actuel Media Jabrani Flebaro, au Bismillah Kukura, Akadoko Kibaro Keneka, Inafo, Ansuafon Yana Chugamina, Bakurubaula, Karidon, Janvier Kalo, Tilemungan Shegintamene, Kunafuni di semaine do senfe. Franche fanga nyamaw ya yira ka fo ku bora CEDEAO la ni aklina intara Mali, Niger and Burkina Faso fe ka kayani ni aklina intaliye alamsa don février kalo tilefolo jamana kono don bora ku kani sonja yira ya saka ni jamana insaba jugoroma do no ye la ESA Mali jamana kono don olu aklina jumaye ni koina nana kadija kunebe wala likawe ambala fuka bargada on bola CEDEAO la jarani kadamanteme ajaranyere wallahi nama jami okata IS jekulu min bilala sen kan septembre san bafla ani mogani saba wakati la ni oye Mali Burkina ali ni Niger olu ka bolo di nyoma ni jamana saba in koni ye kunafoni dike mina uya yira ka fo ko olu koni foshira ka bo CEDEAO jekulu kono uye kuma mun fo ni boli ko ina o de ko CEDEAO kun gerante mun ta kanyashi uka jamana ma ni okra sababu ye uka jamana de un de kun kosobe fanga d'Afri wale nunu kofe no kera samba fla ani mugan wakati katabla samba fla ani mugan ni sabawla ni odoye embargo frontière datuguni ani dansigili jamana nunu ni jamana wera chebulu di nyogomawla malien do ya yira ka fo kulube ni walien jukora matinti kosobe nya ya fo kanga bo baro ko jamana de ma hera di bala to ama mi na rafe na ga hera di bala ala ka lati ganye ala nga hera ta ala ka lati ganye ade soro min bana atan permettre nga sika kuma jigi jamana wora mo ni jamana mo koro ko fugarate amu mante ka nyamo mo jamana sife jamana bari ko nga nyabo ka sababu ke na fulo maga du bulu ko ani hera maga du bulu ka ani akili mi jamana duna o sababu kama anu nga fensoro bon amboli CEDEAO la komi fora la nabu otogoya la bon ambo kumbala fe je kun ambena minga baga ke beka hake de la bera bi nga nafa so na fora ka fo ka be je la ni ka tabe je ni be je la ni fele be je la bon o gangi de me ekunwola kel gelem me fe ki de me ekunwola na no to gi de me ekunwola fe re nya bala ka fo ko ulle be ka a essayer to be datu tugo mina pour que ka o barake bon ko ko na so boto ko dibolo o ko la be se sembo o ko la ka ki ire yo ko bon o dabla balia parce que ni fanga to o la ko dabla ndu mo ko se ka fara nyonga ka ke je ku clé ka fara nyonga pour que be se ka o hakilina be to mina ka jamana do be se ka la fiya tugo mina na do bara jamana do ngal la fiya re kamare donc o waka minga donc ne to ku tara ke alaw do fana ba yira ka fo ko Mali kun nga boni jekulina amena wa ne rabulu mena ninga parce que depuis là nganga on de toni créé Mali Burkina et Niger bon na fora ka fo ton re clara ka do on re contrôle la kaza ka anga ton re na la ka ke France ange ton ge France tay ni France devait ka ton mo téléguidé ni ka bué ou be on re mena ka di France ma donc ne rabulu quoi ay ni wati ke toina quoi o amena trop quoi on ganga bo depuis longtemps ali no ya soro ma chama sona ni wale ma ga monsieur Bamba ni make ali felay bon ambora CEDEAO la ne siga fa jara ne siga fa majaye muna c'est ambora la ma akun jonjo mi mo don quoi utunga nga fayen ni ne kama ambora la bon olu ka dugu joro na fulo ko min fo est-ce que CEDEAO de ambali ka nga dugu joro na fulo ko wa depuis ne bananti mata o be dugu joro ya akuma be fayen diɲɛ dongo du o ka alu be bo CEDEAO la wati masi wala utunga dugu joro na fulo ko min no ya kunye utumo de bo folo ko yirana ka soro ka bo ni chenga fola Mali kun be jonya juru de la alibi wa aklala ka ni waliya imbla tare mina fana kono ça c'est bien anyana yere de vraiment nan bora jonya juru la ka dan quoi parce que vraiment to kelo no ka munta ka danga vraiment ka gele ina fo bon en temps yere ka yere ma horoya kono na fora ko toujours depuis le principe fo 600 na fora ko Mali
de niveau na fo ka ta kana bila sisama an tɛ ka se ka bɔ nɔgɔ la an bɛ tɔɲɔ ni degun kɔnɔna la c'est pas bon. AES jamana bɔlen CEDEAO la o bɛna kɛ kɔlɔlɔ ye an ma wa an ka Dirisa Dunbiya lamɛn ni ale ye fasoden. A diyara n ye a bɛnna ma n'a ma diya min ye u k'i Mali bila n'o tɛ sisan kɔni an bɛɛ kɛra alihamudulilayi de foyi t'a la an ka baara kɛ dɔrɔn n bɛ k'o f'i ɲɛna kɔlɔlɔ kisɛ fɛn o fɛn kɔni ma kɛ nin ko la anw sɔnn'o bɛɛ ma i y'a faamuya élection hali ni élection ma kɛ ça va aller an hakili tɛ élection kan yɛrɛ ne b'a fɛ de an ka continuer nin cogo la k'an yɛrɛ bɔ jɔnya juru la. Yala kalafili dɔgɔdali sirilen don CEDEAO jɛkulu la wa. Bon, élection organisation i bɛ CEDEAO la o i ka kan ka élection kɛ i tɛ CEDEAO la o i ka kan ka élection kɛ parce que diɲɛ bɛ yɔrɔ min na bi mɔgɔ kelen tɛ se ka foyi kɛ fini diɲɛmɔgɔ de ka jɛ ka baara kɛ Assimi bɛ yɔrɔ min na bi jamanaden bɛɛ b'a fɛ donc sariya de fana b'o la a ka tenue bila a y'i présenter an bɛ voter a ye k'a ta donc a bɛ baara min k'an ye a bɛ continuer n'o baara kelen ye hali an bɔra référendum min na sisan a y'a sɔrɔ Kidali ma minɛ o donc mun b'a bali ko élection tɛ kɛ élection bɛ se ka kɛ. Ni jamana saba ka bɔli ko kuma fɔli Union Africaine ɲɛmaa ni o ye Musa Faki Mahamati ye ale y'a ka dusumakiya kɛ ka ɲɛsin ni jamana saba ka bɔli ma ni ka walawaleda kan bila farafinna ka kelenya bolo di ɲɔgɔn ma bɛn kɔnɔ. Ni wulikajɔba in waleyara AES jamanaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la alamisa don février kalo tile fɔlɔ san 2024 walasa k'u ka jamana ninnu jukɔrɔma don u ka nin bɔli la CEDEAO jɛkulu kɔnɔ. Arabadon janvier kalo tile 31 san 2024 M5 RFP Mali kura y'a ka ɲɔgɔn ye tago filanan kɛ n'o kɛra u dagayɔrɔ la babu caman de kun sugandilen don u ka ni ɲɔgɔn ye na i n'a fɔ accord d'Alger baaraw jɔli Mali kɔnɔ ani kuma ɲɔgɔnya malidenw ni ɲɔgɔn cɛ an kan ka mun de dɔn nin sigikafɔ in na Abdoulaye Mayiga bɛ ɲɛfɔli kan ye. Arabadon janvier kalo tile 31 san 2024 M5 RFP Mali kura y'a ka ɲɔgɔn ye filanan kɛ a ka dagayɔrɔ la. Ni ɲɔgɔn ye in kɛnɛ kan maa caman tun bɛ minnu bɛɛ bɛ nin jɛkulu kɔnɔna na. An ka hakilijagabɔ la an bɛ yɔrɔ min na bibi na o ye k'a fɔ fo ka se bi ma an y'a ɲini kuma bɛɛ jamana ɲɛmaaw fɛ u ka malidenw ka laɲini kɛra fɛn fɛn na a faranfasiyala u ka a labato o dɔ ye accord ko in na ko ka yɛlɛma don a kɔnɔfɛn de la yɔrɔ min n'o man ɲi yɔrɔ min ni siga b'a la k'a fɔ a bɛ dankari an ka kelenya la ani a bɛ dankari an ka sofaw ka lakana lasabatili kɛcogo la donc ka yɛlɛma don fɛn kɔnɔna ani ka fɛn fili kɔfɛ pewu o tɛ kelen ye donc hakilijugu ko la nka o ye a fɔ ka ko bannen min kɛra nin ye don nataw la an bɛna ɲɔgɔn ye tugun ka se k'a fɔ jamana kɔnɔdenw ye ani jamana ɲɛmaaw yɛrɛ anw hakilina ye mun ye o kan. Accord d'Alger baaraw jɔli kuma ɲɔgɔnya bilali sen kan malidenw ni ɲɔgɔn cɛ jamana ɲɛmaaw fɛ M5 RFP bolofara dɔ bilali sen kan jamana fan dɔw la ani bɛnkan sɛbɛn dɔ kɛli M5 RFP ni fɛɛrɛtɔ yɛlɛma ni ɲɔgɔn cɛ olu kun ye baabu dama dama ye ɲɔgɔn ye kun bɛ ka boli min kan. An ka M5 RFP Mali kura an kɛlen bɛ ka ka lasi bolo tɔn dɔw sigi jamana dagayɔrɔw la an bɛ fɛ ka kura fila wɛrɛ sigi ni ala sɔnna ni kalo 3 nata kɔnɔ Sikaso ta ani Mopti ta an ka kumakuru 4nan o bolila ani parti yɛlɛma cɛ baaraɲɔgɔnw kan an ko anw bɛnna jamana kɔnɔ ko gɛlɛn minnu bɛ yen ani jamana bɛ se ka taa ɲɛ ni hakilina minnu ye an ye bakuruba 10 ɲɔgɔn an bɛn'o kan k'a fɔ ni an bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ walasa jamana kɔnɔdenw k'a dɔn ko an t'an kelen na a k'a dɔn fana ko hakilina minnu don anw kelen hakilina tɛ a fɔ jamana kɔnɔ mabɔw tɔnbaw wɛrɛ bɛ minnu fana ni anw hakilina kelen ye donc an y'o sɛbɛn in an y'a ta ka baarako kura an bɛna se n'a ye jamana tɔn tɔw ma a kɛra politiki tɔn ye o a kɛra société civile ye o an bɛna s'u ma ka taa juru la n'u hakilinata ni anw ta ye kelen o kan an ka bɛn don la ka n'an bolonɔ bila la an ka se ka kuma ɲɔgɔn fɛ walasa jamanakɔnɔ ɲɛmɔgɔw bɛ se ka a lamɛn ani jamanakɔnɔdenw bɛ se ka a lamɛn ka sɔn a ma cogo min na. M5 RFP y'a laɲini ani jamana ɲɛmɔgɔw ka baara kɛ cogo min na o fana tun ye baabu ye ɲɔgɔn ye bolila min kan. Bibi na bɛɛ ɲɛ bɛ jamana kɛcogo la
kabiri an bɛ 2022 ka se bi ma an y'a fɔ ko an ni jamana marabaaw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo awɔ an b'u dɛmɛ mais dɛmɛ min don tɛgɛrɛ fɔ dɛmɛ tɛ dɛmɛ min don hakili di ɲɔgɔn ma dɛmɛ don sira ɲuman jira ɲɔgɔn na dɛmɛ don bon an depuis an ye dɛmɛ in hakilina ta ka ɲɛsin u ma tiɲɛ yɛrɛ la an bɛɛ y'a ye k'a fɔ u ma baaraw kɛ walasa anw ka se ka lafiya o hakilina kɔnɔ donc caman bɛ ka hakili jabɔ k'a fɔ yala an bɛ dumuni nin kan wa an bɛ to ni tɔmɔɲɔgɔn in kɔnɔ wa wala an bɛ bɔ a kɔnɔ de bi bi in na an ma se ka décision kelen ta an kɔni ko an to ka taa réflexion kɛ u ka yɔrɔ la don nataw la ni ala sɔnna ma an bɛna ɲɔgɔn ye ko kura k'a fɔ n'a y'a sɔrɔ an bɛ to o hakilina kɔnɔ wala ni an bɛ bɔ o hakilina kɔnɔ. février kalo tile 10 nata dolanci dɔ bolo dalen don M5 RFP malikura mɔgɔw ni fɛɛrɛtɔ yɛlɛma mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ nka sani o cɛ a bɛ kɛ yɔrɔ min na ani a bɛ kɛ heure min na o bɛ da maaw tulo kan Mahamadu Konate ka fɔ la ale min ye M5 RFP malikura ɲɛmaa ye. Siratigɛ kelen no dekun ye kalandenw ma u tatɔ walima u natɔ ka bɔ kalanyɔrɔ la sabula kalanden denmisɛnninw bɛ degun sɔrɔ siratigɛ la sirabadaw la an bɛ se ka mun de faamuya ni waliya in na min bɛ ka kɛ dekun ye kalandenw ma Bamako kɔnɔ Awa Jawara bɛ ɲɛfɔli kan ye. Sirabakan kasaraw bɛ ka caya Mali kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamako. Mɔgɔkɔrɔba fara denmisɛnnin kan bɛɛ de kamana gana ni kasara ninnu cayali bɔra bolimafɛntigiw la sabula u t'a boli dɔɔni dɔɔni. Abdoulaye Jara ale ye gérant ye auto école la ale bɛna ɲɛfɔli k'an ye siraba kow kan. Maa ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ maliyɛn cɛ n'a muso maa si kana bolimafɛn ta dɔrɔn ka yɛlɛ moto sanfɛ dɔrɔn k'i b'a boli a ka ɲi an ka taa ɲɛɲini k'a dɔn a bɛ kɛ cogo min na sariya kan ka labato cogo min na an k'o dɔn n'i ye sariya la ɲini k'a dɔn ka tila k'a labato komi a fɔra cogo min na donc a ka ca Ala fɛ kasara caman bɛ circulation na caman bɛ o la baara fɔlɔ ye mun ye an kan ka taa code d'route kalan auto école la ka code dɔn ka dɔn code ka laɲini ye fɛn mun ye ka se ka o faamuya sɔrɔ donc n'an sera ka faamuya sɔrɔ o kan o b'a kɛ sababu ye. Kura Kamara ale bɛ ka ɲɛfɔli kɛ a ka kamanagan kow la sabula ale ye denbatigi ye wa a hakili sigilen tɛ ni siraba kasara ko ninnu na. U hakili to denmisɛnninw na mobili bolicogo ni mobili bolicogo la k'u bɛ ka ɲi hakili sigi la n'u bɛ taa u ka kan dɔɔni dɔɔni n'o kɛra olu yɛrɛ bɛ nisɔndiya sɔrɔ o ko la i b'a fɔ an denbatigiw fana bɛ hakili sigi sɔrɔ o la cogo min na parce que ni i den bila ka bɔ n'a fɔra ko mobilitigi taara ta walima mototigi taara ta a kasara ma nɔgɔn donc an b'u deli cogoya bɛɛ la u bɛ se ka mobili boli dɔɔni dɔɔni cogo min na ani ka moto boli dɔɔni dɔɔni n'a ma ɲɛ denmisɛnninw bɛ sira kan kuma bɛɛ taatɔ ekɔli la denmisɛnninw bɛ ci o gidɔrɔn tigɛtɔ mototigiw yɛrɛ tɛ taa dɔɔni dɔɔni mobilitigi dɔw fana ni élan bɛ na olu bɛ se k'u hakili to denmisɛnninw na siratigɛ ma nɔgɔn kasara kɔni y'o yɔrɔ. Ni Mali yɛrɛ tɛ an dafɛ jamana ninnu bɛɛ la bolimafɛntigiw b'u jɔ senamatigiw ani denmisɛnninw ka tɛmɛ. N taara farafin jamana mun kan n'u ye denmisɛnnin kelen fila jɔlen sirada la bɛɛ b'i jɔ ka sira d'u ma bon farafinna bɛɛ de pereselen don u tɛ sɔn ka sira di denmisɛnninw bon o tɛ taa fɔ mɔgɔw ka mɔgɔw sensibiliser n'a fɔ permis ta yɔrɔ ninnu ni fɛnw na u kan k'o exagérer mɔgɔw kan n'a ye denmisɛnninw ye a ye jɔ a ka sira d'u ma. Walasa ka siratigɛ nɔgɔya denmisɛnninw bolo an kan k'an janto yɔrɔ la u bɛ sɔrɔ yɔrɔ minnu na ka caya wa an kan k'u kɔlɔsi walasa u bɛ se ka kisi ka bɔ siraba kasara ninnu ma cogo min na. Sisan jamana kɔnɔ kibaru a n'a kɔkan kibaru bɛ lase aw ma teliya la Abdoulaye Mayiga fɛ. An ka jamana kɔnɔ ka kɛ ni sigikafɔ min bɛna labɛn malidenw ni ɲɔgɔn cɛ jamana ɲɛmaaw fɛ maa minnu bilalen don o ko ɲɛma olu bɛɛ welelen don kuluba tɛnɛndon in na février kalo tile 5 san 2024 walasa ka taa baaraw kunfɔlɔw daminɛ wa nin baara kunfɔlɔ ninnu ɲɛmaaya bɛna kɛ maa min bolo o de ye jamana furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ye colonel Asimi Goïta. Hali bi an bɛ to an ka jamana kɔnɔ haki y'a yira jumadon février kalo tile 2 san 2024 ko faransi teleso min bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko France 2 k'ale ka baaraw jɔra Mali kɔnɔ fɔlɔ a tɛ lajɛ fo kalo 4 an ka jamana kɔnɔ. Haki y'a yira ko nin fɛɛrɛ in taara ka d'a kan janvier kalo tile 18 tɛmɛnen kunnafoni dɔ tɛmɛna jabaranin kan min ni kunnafoni di sariyaw tɛ bɛn
O de kama a ka baaraw jɔra fo kalo 4 mɔgɔ si tɛ se ka nin teleso in lajɛ Mali la. An bɛ taa an dafɛ jamana na. Araba don janvier kalo tile 31 san 2024 CEDEAO jɛkulu y'a yira k'a ye Burkina ka minisiri min ka baara ɲɛsinnen don u ka jamana ni jamana yɛrɛcɛko ɲɛnabɔli ma k'a y'a ka cikan sɔrɔ min kɔnɔna na AES jamana 3 b'a fɔ k'u bɛ bɔ CEDEAO la nka a y'a yira k'ale ye cikan min sɔrɔ k'o bɛ tali kɛ Burkina dɔrɔn de ka bɔli ka jɛkulu in na. A ka kunnafoni di sɛbɛn na a ye hakili jigi kɛ bɛnkan sɛbɛn la min bɛ CEDEAO jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ tali kɛ ni jamana fɛn fɛn bɛ fɛ ka bɔ jɛkulu in na a kan ka kɛ cogo min na. Bɛnkan sɛbɛn in na ni jamana fɛn fɛn bɛ fɛ ka bɔ jɛkulu in na i b'a sɛbɛn ka taa bila san 1 ka kɔ i ka bɔli ɲɛ. Wa ni san 1 dafara k'a sɔrɔ i ma jaabi i bɛ se ka bɔ jɛkulu in na k'a sɔrɔ mɔgɔ ka yamaruya tɛ. Bɛnkan sɛbɛn in na fana sani san 1 ka dafa jamana min bɛ fɛ ka bɔ jɛkulu in na a bɛ jɛkulu in sariyaw bɛɛ labato. An bɛ taa Faransi jamana kɔnɔna na. Faransi basketkɛla musoman kɔrɔ min bɛ yen ani Jo 24 ciden n'a bɛ wele ko Emile Gomis damakasi sɛbɛn dɔ donna a kama min na a kan ka t'o welew jaabi kiiri tigilamɔgɔw fɛ yen Faransi jamana kɔnɔna na dɔgɔkun nata. Faransi parquet ka lasew la min ye damakasi sɛbɛn don a kama o de ye Bureau national de vigilance contre l'antisémitisme. O ye cakɛda ye Faransi min bɛ bɔlɔlɔsiraw kɔlɔsi. U ye damakasi sɛbɛn don a kama ka d'a kan a ye fɛn cari bɔlɔlɔsiraw fɛ min bɛ bingaliwale jukɔrɔma don. Emile Gomis ale y'a ka publication kɛ Instagram sanfɛ octobre kalo tile 9 tɛmɛnen. Israël ni Hamas ka kɛlɛ daminɛni tile 2 kɔfɛ. Ni ne bɛ dan sigi a ka bi dɔgɔkun kibaru la aw ni ce aw ka ɲɛmadali la aw kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. CJT vous a été présenté par ESG, École supérieure de gestion. ESG, École supérieure de gestion, le CNAM INTEC, spécialisé dans la formation des métiers de la comptabilité et de la gestion d'entreprise. Nous sommes à Badialan 2, immeuble ex-cinéma ABC. Parce que nous croyons au grand potentiel humain, parce que nous incarnons la performance, parce que l'autonomisation et le perfectionnement de l'édite constituent notre objectif. Rejoignez-nous, Université Bazo, la performance par excellence. OTS est là pour tous vos besoins en matériel électronique et électroménager. Sistra Technologies est une société de prestation de services et de commerce, évoluant dans le domaine des nouvelles technologies de l'information et de la communication, la fourniture de matériels biomédicaux, la bioinformatique. La prestigieuse Université d'excellence est UTG, première université qui offre la formation robotique et électronique révolutionnée au Mali. Et UTG, 80% de pratique et 20% de théorie. Elle oriente surtout les jeunes vers l'entrepreneuriat, ce qui fait que 70% de ses étudiants deviennent des entrepreneurs.